Merci. Ai tegera ba fayra kusa. Est-ce qu'il y a chose no bia? Na chose no aprele no. Na aprele no écoule temps. No bi. Balola kusi. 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 Merci allez. Ne fatori ou. Hein? Ne fatori. Voilà. Ay tegera fora kuntuguni. Yana avancé. Ay tegera bafo anga sponsor officiel kuno e Espace Balbi. Ka foi Espace Balbi. A flene nyamana postula. Isra nyamana postula durant a fator ko Espace Balbi. Obe ka foko Balbi ga ro. Espace Balbi là, il mo be électronique mine fin fona. A bela jele me sur un sponsor officiel fait. Panneau, batterie, cassé, batterie lithium a bébé. Téléphone sugo ni mogo bala, ni sera Espace Balbi là. A be soroy. Téléphone minao a bébé soroy. Réparation de téléphone wo fana ke. Espace couture fana be Espace Balbi kono. Ni mogo biga fini kala dron, itene réparer na. Ibi se Espace Balbi là ou biga fini kala gadima. Ay tegara fogu. O te mene ka boy tuguni. Ka foye ka rendez-vous dans chaque samedi. Chaque samedi à partir de 14h pile. Aminyon soro. Aminyon soro Espace Balbi koné hein. Amina anga invité Doumon ambu wele ou bien na aminyon nyanaje ka nyona kulenge kosobe ka nyona yele. Parce que chaque samedi ambe artiste tout le monde wele. Avec artistes minouillés, télé là, abouillé sur les TikTok, sur les différents réseaux sociaux. Ambe wole bouluma wena kana anyana jey nyamana weekend duma keneka. Ay tegere for weekend duma. Voilà, sans plus tarder. Et invité Sababambolo bi, ce sont des jeunes artistes. Donc amunu bewele kelengele ou bien nous donna aba en demeni tegere ni momo donna abu demeni tegere kosobe. Afamuna amena c'est un jeune femme, un artiste femme, ou le trop comme Marambali. Avec Marambaldoa. Marambali. Eh! Ni tiens, a bolokale sama balié. Avec frère sama bali la digi. Maintenant ni mon blanc on obachi. Sama bali barre fait qu'elle a badouan. Voilà. Pour aller Marambali. Mais ne maye ani mo chité quoi ni mié barre fait que ko ka otigichi. Hein? Mais, chose bizarre, trophée barre ba boulot. Ate mo ti me trophée barre ne ba boulot. Vous savez que tu dis? Au choix ouais. Hein?
Voilà, très bien, Marambali, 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 Maran, Marambali, Maran, Marambali, Maran, Marambali, Maran, Marambali, Maran, Marambali, Maran, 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 Marambali, Maran, Marambali, Maran, Marambali, Maran, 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 Subhanallah. Tiens. Non, Mahamadi, il y a un trophée, il y a un trophée. Allez, tester la chèche, mais elle te fait pas mes boulots. Vous savez ce que tu dis? Ça, c'est impossible. Ah! Mahamadi, le micro, voilà, ouais. Mais avec la couille, c'est quoi, faut se là. Allez, t'es là, faut Mahamadi. Voilà. Mahamadi, te mène qu'on fait à boire. Amena c'est avec Chorno Joan. Ouverture mise à Chorno Abadoro. Abodo. Voilà, Aliga Junior B. Chorno Junior. Allez, Chorno B kuma chugu chugu. Micro là, allez beaucoup matani. Allah Akbar. Et à partager. Odea. Hein? Bon, allez, très bien pour Chorno Junior kumbe. Chorno Junior. Chorno, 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 dis-moi, Chorno, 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 ah, non, tiens là. Nous voulons que le micro drone drone. Jaja, il dit, il y a plus de pharaon. Fouille Magala, Fouille Magala. C'est sûr. A beni sans prêcher. Fouille Magala. Ni crois-tu? Ha Chorno Junior. Appelez. Non, Fouille Magala, Fouille Magala. Fouille Magala. Aïe, très bien pour Chorno Kumbe. Voilà. Chorno te mène qu'on va boire. Avec ce qu'il a, mon respect, Dieu m'a donné. Hein? Avec ce qu'il a, mon respect, vous trouvez tout le monde là? Cho, tout le monde là, jamais. Vous trouvez, vous regardez là? Hein? Bon, aïe, très fort, qu'à ce qu'il a, mon respect, kumbe. Maka bra, bra, ce qu'il a, mon respect. Sigida, Sigida, Sigida. Sigida, ah, Sigida vous recevez, Sigida vous recevez, Sigida, Sigigi, Sigida, ah là, Sigida, mana, Sigida, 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 tiens moi, allez, maso, nana, Brania, après, tout pour moi, Sigida, on tout pour moi, nana, tout pour moi, les Peugeot, nana, attra fugu, Sigida, on s'en va, attra fugu, aïe, nana, Yaroni, ya flotte, aïe, Sigida, ah vous me recevez. Sigida, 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 tout pour moi, tout pour moi, Dieu, Roumaï, Peugeot, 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 Sigida, Peugeot, Peugeot, Sigida, Peugeot, Peugeot, ah non, il tient main. Non, Peugeot main, attends, parce qu'il a mon second. Voilà.
Ne sigida mɔgɔ sɛbɛn y'an bolo bi. Voilà. Yéen a ka taa ɲɛfɛ a ye tɛgɛrɛ baden fɔ an ka invité kun. Voilà. Sigida mɔgɔ sɛbɛn Bura. Oui. Ça va? Oui, ça va. Basi t'i la. Basi tɛ yen. Ni cɛ in. Yɔrɔ a b'a dɔn min ye ni cɛ in ko diya ne ye wa? Han? A t'o dɔn yɔrɔ? A nisɔn ka di de trop. A nisɔn ka di trop. A y'o a bɛ yɛlɛ la. A bɛ yɛlɛ bɛɛ fɛ. Ayi bon e fana bɛ ka ɲinɛ o yɔrɔ min kɔ n'i da tɛ ko i tɛ se k'i ɲin wɛrɛ mais a ye pozo ye a bɛ taa. Oh, Makan Bali. C'est comment? An bɛ Ala tanu. Basi t'i la. Non basi fosi tɛ. I perelen don. A dan dɔrɔn. Makan Bali ne bɛ n'i bila défi la bi. N bɛna défi ba de d'i ma bi. Lagare Bali dɔ bɛ ne bolo. Ne bɛ n'i n'olu bila ɲɔgɔn na bi. Tu es prêt? N dalama don kuma bɛɛ o. I dalama don kuma bɛɛ. Heure bɛɛ. N'i bɛna kɛ kɔni i b'a kɛ kolo kumaba dɔ n'i y'a kɛ mɛrɛni ye dɔrɔn. N'i y'a kɛ kolo mɛrɛni ye. Samedi salolikɛlaw tɛ baara kɛ samedi dɛ. Ni kolo dun sira a bɛ kumu. A bɛ kumu ye. D'accord, problème t'a la i bɛ na ye. Thierno. C'est comment? Basi tɛ na. Basi t'i la. Voilà. Dieu merci. Thierno. Oui. An b'i ye an b'a fɔ an b'a mɛn ko Thierno Junior an b'o dɔrɔn de mɛn. Bi n bɛ fɛ i tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ani jamu i ka fɔ bi maliyɛndenw ye an ka dɔn o ye min ye. Bon n bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ cɛ fara muso ka denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan n bɛ bɛɛ fo k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo halisa Ala ka Mali kolo suma. Ami ami. O tɛmɛnen kɔfɛ ne ye Abudaramani Jara ye. Abudaramani Jara. Wala. Jara Kolobakari. A ye tɛgɛrɛ fɔ a kun. Merci. Donc i tɔgɔ yɛrɛ ye Abudaramani Jara de. I ka t'o la. Abudaramani Jara, ok. Thierno Junior. Oui. Ne ko e bɛ comédie de kɛ wa ou bien i bɛ journaliste ya domaine kɔnɔ de parce que i tɔgɔ dara min na o ye journaliste ye. Bon a fɔra ko Thierno Junior. Mais tu fais la comédie ou bien tu es journaliste? Bon ma fila bɛɛ kɛ. I b'a fila bɛɛ kɛ? Ma bɛɛ kɛ. A ko cogo di tan? N bɛ comédie kɛ. Bon n bɛ journaliste ya kɛ. Bon journaliste ya de ka di ye kosɛbɛ kosɛbɛ parce que n bɛ ka mɔgɔ min ladege o tigi yɛrɛ kanu bɛ n na fɔlɔ quoi. Siga t'a la. O de la i bɛ n ka vidéo caman caman ye i b'a sɔrɔ micro bɛ n bolo a tɛnkunnen don mɔgɔw la. Mais a kɔnɔna na ne yɛrɛ bɛ se ka numéro kelen kelen fila senkɔrɔ. Min b'a to mɔgɔ bɛ yɛlɛ ne yɛrɛ ka part la quoi. Sinon base ye journaliste ya de o ladege de don quoi. Base ye journaliste ye o ladege. Voilà mais o de sen fɛ i bɛ ka journaliste ya in kɛ wa ou bien soit i bɛ ka kalan de kɛ ou bien i bɛ k'i former dɔ fɛ kɛrɛfɛ ou bien i bɛ to comédie de kɔnɔna la i bɛ k'o kɛ wa. Voilà n bɛ ka to comédie de kɔnɔna na k'a kɛ. Sinon a tɛ komi n ye journaliste ye o. Mais a kanu b'i la. A kanu bɛ n na. Mais n ka comédie wɔrɔli o de ye journaliste ya yɔrɔ ye. Donc n b'o de kɛ pour que ka se ka mɔgɔw layɛlɛ n'a ye. D'accord. Bon, sisan mun de la e y'a décidé k'a kɛ Thierno Junior ye? Parmi tous ces journalistes ici au Mali, n'i ye Mali journaliste ta ka ca, mais ninnu bɛɛ la e ye Thierno Junior, e ye Thierno de choisi k'a fɔ k'o de y'i ka idole ye k'o de ladege mun na? Voilà o tɛ dɔwɛrɛ ye parce que ni Thierno b'a ka fɛn o fɛn kɛ e yɛrɛ b'a ye Thierno bɛ mɔgɔw layɛlɛ hali n'a sɔrɔ a b'a ka baara la a ka baara sérieusement mɔgɔ bɛ yɛlɛ a kɔnɔna na quoi. Bon bɛɛ kɔfɛ fɛnɛ a ka bamanankan fɔ yɛrɛ de y'a diya ne ye quoi. Parce que a b'a kɛ fɛngɛ bɛɛ kɛ ka ban i tɛ français m'a kɔnɔna na. Bon a b'a daminɛ ni bamanankan ye k'a laban ni bamanankan ye. Donc bɛɛ bɛ nimisiwasa sɔrɔ o la quoi. Mais n'i y'a daminɛ ni français ye minnu tɛ français ma olu b'a kɛ cogo di? Non, i n'a fɔ Canada madame j'ai essayé bon tiɲɛ yɛrɛ la ma dɔn directement ale b'a daminɛ maliyɛnw k'aw fo yan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ maliyɛn cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fo i b'a ye tonton Sumani i yɛrɛ b'a faamuya sa. Non siga t'a la i b'a faamu. I bɛ sin k'a faamuya ta a bɛ don i la diyagoya. Non a bɛ don i la. Baara banna. I b'a faamu. Voilà. A ye tɛgɛrɛ fɔ a kun sa. Ok. Thierno Junior. Oui. Est-ce que une fois dans ta vie i ni Thierno sina ka ɲɔgɔn ye wa? Est-ce que a sina ka ɲɔgɔn ye siɲɛ kelen est-ce que a delila ka ɲɔgɔn ye? A ye ɲɔgɔn ye siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ siɲɛ saba tɛ a ye ɲɔgɔn ye a ka ca kojugu a ka ca yɛrɛ yɛrɛ de hali sisan ni mago b'a la n bɛ bɔ yan dɔrɔn n bɛ tila a ka yɔrɔ la.
a tɛ a essayer k'i dogo la ou bien k'a yɛrɛ fisaya i ma. Non. I y'a wele bon contact direct b'a ni ɲɔgɔn cɛ ya. Si contact b'a ni ɲɔgɔn cɛ mais a ma se ne k'a wele parce que m'a sɔrɔ yɔrɔ dɔn. Awɔ. Donc ni i taara fɛ yen dɔrɔn a bɛ reçoit. Sans n bɛ wuli ka taa fɛ a bɛ reçoit très bien. Ɲa ne yɛrɛ k'ale fɔ ale de bɛ girin ka ne fɔ ah Junior ko bɛ cogo di ça va. Mais e bɛ se ka mun de fɔ an ye Cɔrnɔ kan parce que an kɔni b'a ye a sigilen don a bɛ kuma mais e yɛrɛ bolo il est comment au fond de lui n'i y'a sigira ka baro kɛ i y'a kɛ mɔgɔ sugu jumɛn i y'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ. Bon ne kɔni y'a bila minɛn min kɔnɔ normalement i n'a fɔ ni ne kumana a kan sa k'a fɔ k'a ka ɲi est ce que mɔgɔw bɛ n'o faamuya parce que u b'a fɔ du fait k'a ka di ne ye ka ban wa. O ye tiɲɛ. Bon quand même ne kɔni ye fɛn kelen min jate minɛ a la a nisɔn ka di trop. Ayi o kɔni bɛɛ maliyɛn bɛɛ b'o dɔn. Voilà a nisɔn ka di trop bon i b'a dɔn ni mɔgɔ bɛ baro la a tigi bɛ ka yɛlɛ fɛ toujours i bɛ confiance sɔrɔ ka taga quoi. Mais e ni mɔgɔ min bɛ ka baro o tigi ɲɛ kumunen don i b'a fɔ ni ma mɔgɔ naani mɛ n sɔgɔ muru la dɛ. O ye tiɲɛ. Voilà bon ne kɔni ye min remarqué la a ka nisɔndiya in kɔni o bɛ ne ci kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de parce que i mana taga wagati o wagati ani yɛlɛ de b'i kunbɛn a b'aw sigi a b'a ka baro kɛ tranquille et puis a b'i lamɛn quoi. Donc o y'a kanu tɔ don i dusukun na. Non siga t'o la walayi. Ok a ye tɛgɛrɛ fɔ Cɔrnɔ kun. Cɔrnɔ Junior yɛrɛ côté la mais Cɔrnɔ kɔrɔbalen yɛrɛ a ye tɛgɛrɛ fɔ a kun ouverture média an ka foli b'a ye yan an ka bonyaba b'a ye voilà donc Cɔrnɔ Junior. Oui. Ni me fama aw kun ye mɔgɔ 5 de a ka groupe kun bɛ yen aw kun ye mɔgɔ 5 de et puis aw kun bɛ film de fana tourner aw bɛ caturu kɛ a bɛ film tourner. Siga t'o la. Mais sisan aw mɔgɔ 5 a tɛ ɲɔgɔn kɔ bilen an bɛ aw 2 dɔrɔn de ye n'o o ye e ani Makan Bali. Siga t'o la. An bɛ aw 2 dɔrɔn de ye n'est-ce pas. Oui. Et puis a ye film tourner ni fɛn min dabila mun na. Bon n bɛna n da maga o la mais jama jɛnsɛn kun m'o to Makan Bali bolo ale k'i da maga o la wa. Makan Bali a kɛ tan sa a kɛ tan. ɲɔgɔnkɔrɔ kɔrɔ ni ko ko ale tɛ siran o e bɛ siran ale tɛ siran. D'accord Makan Bali sisan Cɔrnɔ comme ale i m'a fɔ ma ale ye Cɔrnɔ Junior Cɔrnɔ tɛ se kɛlɛ la o. a filɛ i b'i voix giriya dɔɔnin quoi pour que mɔgɔw ka siran. Ok Makan Bali a ka groupe aw mɔgɔ 5 ɲɔgɔn na ou bien a ka ca n'a ye je pense. Ouais. Mais sisan ɲɛ b'a la e ni Cɔrnɔ Junior 2 dɔrɔn de bɛ vidéo kɛ. Ouais. O fana tɛmɛnen kɔfɛ aw kun bɛ filmu tourner a bɛ caturu kɛ mais sisan olu tɛ kɛ bilen a bɛ taga ni a ka nin seli de mun na. Bon i b'a dɔn mɔgɔ kɔni t'i to kɔlɔn kɔnɔ ka kɔlɔn janya dɔn. K'i to kɔlɔn na kɔlɔn janya dɔn a ka gɛlɛn tiɲɛ. Donc comédie kɔnɔ n'aw ka ca a bɛ baara dɔ de bila ka comédie kɛ n'aw ka ca n'a bɛ comédie la k'a kɛ aw dun bɛɛ denbayatigiw de an na ne ni mɔgɔ 2 dɔrɔn de tun ye i m'a fɔ ma ale tun ye cɛgana ye ne tun ye cɛgananin ye dɔɔnin dɔrɔn. Cɛgananin ye dɔɔnin dɔrɔn o kɔrɔ i m'a ye ne tun ye cɛgananin tila de ye quoi. Cɛgananin tila o kɔrɔ ye jumɛn. Bon ne ni musotigi bɛɛ tun ye kelen mais souvent ne tun ta tun tɛ se ka tile bɔ an fɛ yen. I m'a fɔ ma. Donc an y'a faamu. Bon an kun ka ca an bɛ baara kɛ. I m'a ye n'a bɛ baara la ni baara sɔgɔ dɔ la denbayatigiw de don. Donc nin da bɛ fanu ni maliyɛnw yɛrɛ de la quoi. I m'a fɔ ma. I m'a ye Algérie ni Sénégal ninnu a tailleur bɛɛ ye comédien bolilenw ye. I m'a fɔ ma. Donc n'u bɛ baara la mɔgɔ de kan ka sɔrɔ k'u encourager ka wari don u la. O ye tiɲɛ. Ni wari donn'u la donc u bɛ to ɲɔgɔn kan u bɛ baara kɛ halisa quoi. O ye tiɲɛ. Ala farala u yɛrɛ kan koyi sinon ne ni nin 2 yɛrɛ tun bɛna yɛlɛ kɔgɔji kan. A ka haramu. Alahu akbar. I m'a fɔ ma. Mais bi bi in na an b'an débrouiller dɔɔnin parce que nin taara bɔ a mamuso ka caisse dɔ kan ka t'o ci an taara maliwari 80,000 sɔrɔ o kɔnɔ. Voilà an y'o falen donc komi gouvernement yɛrɛ kun famana maliwarini ma ka maliwarini sɔrɔ sans défaut sans tâche a y'u bɛɛ kamana gan donc u y'a falen dɔɔnin na an bɛ k'an débrouiller n'o de ye bi n'o banna ka sɔrɔ dɔ ma na an b'a bila n'a fɔ tɔ ninnu y'a bila cogo min sinon an ma ci dɛ gɛlɛya de taara n'a ye. A falenlen bɛnna prix ma i t'o f'u ɲɛna. N'o fɔ 80,000 o yɛrɛ tun kɛra franc Guinée an y'o falen Guinée de.
Pardon. Farangine wa bishi. Ma ban fɔlɔ kɔni. Bon a tɔ bɛ dɔɔni bɔ. A bɛ dɔɔni bɔ. N'an seginna n'o ye n'an y'o ta essence ta san ka segin ka taa so. Non o y'o a kana bannen. bila dɛ. Ni a y'a bila a bɛna ɲɛnafin bila mɔgɔ la dɛ. Bon a bɛ mɔgɔw yɛrɛ de bolo. U b'a dɛmɛ. Voilà donc Ala n'u sɔnna dɛmɛbagaw ye sɔrɔ. i bɛ groupe caman cilen a bɛ fɔ ko groupe kɔnɔ ko wariko de y'u bila ɲɔgɔn na wariko de y'u bila ɲɔgɔn na yan'a ka sigi a fɔ wariko de y'u bila ɲɔgɔn na a ye dɛmɛ s'u ma ban n'a y'u dɛmɛ fitinin bɛ d'u ma ka sɔrɔ u dɛmɛnen don o tilacogo o t'u mɔgɔ kamana gan n'a y'a ta kɛ lajɛli ni yɛlɛ ye ka ban ka wari don u la u bɛ wari sɔrɔ yɔrɔ min na u bɛ taa yen n'u taara ka mɔgɔ minnu to a kɔnɔ an b'u gɛn an b'u janfa u bɔra ka t'u ka sɔrɔ de nɔfɛ n'a ɲɛnabɔra n'o ala k'o diya u la i n'a fɔ an filɛ mun na cogo min donc artiste n'i b'i patienter k'i ka hɛrɛ kɔnɔ n'i kɔni jɛgɛ ye donso kɔ la ka na so i b'a dɔn ko kungo de ma diya wala ko ma diya bon film ko ta yɔrɔ la tɔnɔ Usman film ko ta yɔrɔ la an sumayala film fɛ parce que n'i bɛ ka film kɛ a ko ka ca trop film tɛ se ka kɛ tile kelen a se ka kɛ tile fila la a se ka kɛ semaine kelen bon film fana tɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ fɛn t'i poche kɔnɔ ka gɛlɛn o se ka kɛ quoi non voilà surtout an bɛ film minnu mɛn o yɛrɛ tɛ yɛrɛ i kɔngɔtɔ ka film kɛ wa wusa i wari tan ka kɛ voilà yɛrɛ b'o dɔn parce que an ka tournage kɛyɔrɔ dɔ la an ka film dɔ la masakɛ in o tournage kɛyɔrɔ la jokɛlaw tun bɛ ka kasi kɔngɔ bolo a don n'i y'a ba sigi ka masakɛ film lajɛ Cɔrɔnɔ ka rôle wagati a kɔnɔ tun bɛ ka kururu fɔ film kɔnɔ a yɛrɛ ko lajɛ kɔnɔ tun bɛ ka ko kururu kɔngɔ fɛ non tiɲɛ na ka sɛgɛn to yen o ma nɔgɔn tiɲɛ yɛrɛ la ka sɛgɛn to o ma nɔgɔn voilà quand même an tun b'a kɛ dɔrɔn kanu dɔrɔn de kɔsɔn a ka d'an ye idée b'an bolo yanni a ka tiɲɛ an b'a kɛ quoi voilà sɔrɔ hali sisan an sigilen filɛ film b'an kunkolo kɔnɔ n'an y'a bɔ diɲɛ b'a fɔ siga foyi t'o la non a talent bɛ yen a tɛ tɛmɛ o kan a ye tɛgɛrɛ fɔ Cɔrɔnɔ Junior ne bɛ fɛ ka mun dɔn mun de la artistes ka les artistes comédiens mun de la u ka rassemblement ninnu na aw t'i ye kuma si parce que n'i y'a jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka dɔnkiliw bɛ yen ou bɛ taa sɔrɔ u bɛ communiqué dɔ kɛ kuma dɔ la u b'a fɔ ko bon an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ la nin match gala la ou bien an ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin événement kɛyɔrɔ la mais aw t'i ye c'est dû à quoi mun de nana mun de la en tant que comédien i tɔɲɔgɔnw bɛ fɛn organiser olu bɛ taa yen mais aw t'i ye mun problème de bɛ yen bon a daminɛ a tun b'an tɔɔrɔ nka sisan a t'an tɔɔrɔ parce que ni i baarakɛɲɔgɔn dɔn ni kungo b'o bolo n'a y'a bila a ka page kan a bɛ komi a y'a f'u ye nka n'i m'a ye n'a m'i wele fɛnɛ a ka gɛlɛn i ka se o yɔrɔ la sinon événement caman bɛ kɛ a kɛlen kɔfɛ de an bɛ bɔ a kalama k'a fɔ ko nin tun bɛ ka kɛ an t'a ye page kan an t'a kuma mɛn mɔgɔ da fo a kɛlen kɔfɛ de an bɛ bali k'a ye quoi bon min ma fɔ ko a tun b'an tɔɔrɔ parce que bolimafɛn tun t'an bolo m'a fɔ ma mais sisan an bɛ Ala fo alhamdulilayi non an bɛ Ala fo vraiment sisan hali ni y'an wele Segu an bɛ taa hali Tomiya n'o ye Bura ninnu ka dugu ye ni y'an wele an bɛ taa walayi voilà fɛn min tun b'an bolo kɔrɔtɛ kun don nka sisan an bɛ Ala fo éleconi dɔ b'an bolo ale élecon in ka tɛmɛ turu Cɔrɔnɔ yɔrɔ an da don yɔrɔ na an b'an to Cɔrɔnɔ ka moto kan Jakartani Usman an tun b'an to a kan a bɛ boli seli bɛ kalaya f'an bɛ ji k'a kan awɔ siga t'o la seli jumɛn seli i bɛ sigi min kan seli bɛ kalaya f'an bɛ ji k'a kan mais Cɔrɔnɔ oui ne bɛ fɛ ka min dɔn quoi an ni artiste caman bɛ ɲɔgɔn dɔn artiste foyi tɛ min bɛ aw wele kɛrɛfɛ a mana kɛ cogo cogo jɛkulu mana kɛ cogo cogo komi ne ka jɛkulu bɛ yen artiste wɛrɛ ka jɛkulu bɛ yen a mana kɛ cogo cogo groupe dɔw bɛ sɔrɔ u bolo mais aw tɛ groupe foyi sanfɛ et puis en plus est ce que a y'a ɲini mɔgɔ fɛ ka ɲininkali kɛ ka renseignement ta est ce que comédien ka groupe dɔ bɛ yen n'an bɛ se ka ajouter est ce que a delila k'o fana kɛ bon sisan groupe ko an tun bɛ groupe kan mais an ka numéro min bɛ groupe kan an n'o tigi tɛ ɲɔgɔn kalama kosɛbɛ i n'a fɔ ni information cɛla groupe min na min kan ka las'an ma an n'o tɛ ɲɔgɔn kalama Makan Balubala ka bɛɛ f'u ye sisan dɔw bɛ kɔgɔji sanfɛ dɔw yɛrɛ bɛ jida la olu ma ji tɛmɛ fɔlɔ voilà ko in m'o cogo de la quoi i n'a fɔ groupe jɛnsɛnlen dɔɔni n bɛ se k'a fɔ a joué la an yɛrɛw kan an minnu bɛ ka baara kɛ halisa quoi i m'a fɔ parce que
bɛɛ n'a ka relation min m'olu la min bɛ nin na min bɛ ne la o de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka belebeleba ka yɛlɛ mais ni jama jɛnsɛla i b'a ta minnu bɛ kɛrɛfɛ o fanga bɛ dɔgɔya quoi voilà ko b'o cogo de la sinon an bɛ groupe kan quoi mais pour le moment n'u bɛ fɛ ka ajouter groupe la juste an kɔni an b'a demander pour que an ka bɔ actualité kalama toujours d'accord sisan ne yɛrɛ bɛna solution ɲini a bɛ se ka fara groupe kan cogo min na pour que ni événement bɛ a ka bɔ a kalama mais ni banni don u kana an wele dɛ t'o la dɛ mais ne filɛ ko groupe banni ala k'an kisi o ma a banna wala ala k'an kisi o nali ma wala mais groupe kɔni kɔnɔna la b'a dɔn hɛrɛ bɛ yen bɔnɛ bɛ yen siga t'o la ni min nana waati min an bɛ jɛ ka t'o kɛ ɲɔgɔn fɛ mais n y'o a faamuna mais après ça moi-même je vais voir ce que je peux faire ni ala sɔnna ma événement tɛ fɔ i kɔ bilen e jumɛn fɔ français na sɔn ni ala sɔnna ma n bɛna lajɛ min yɛrɛ bɛ se ka min kɛ mais ni événement de tɛna fɔ aw kɔ bilen fo na aw ma temps sɔrɔ ka taga yen ka eleko jɔlen to da la ah eleko jɔlen to da la k'an ka dɛsɛ ka taa ah non ka cɛ i fɛrɛ ye d'accord a ye tɛgɛrɛ fɔ voilà Magan Bali ɲininka tɛmɛ fɔlɔ Magan Bali e filɛ nin ni fɛn bɛ kana e ye nin sɔrɔ yɔrɔ jumɛn parce que ne m'a ye k'i ye dɔ ci ne m'a ye k'i ye mɔgɔ dɔ bugɔ fɔlɔ Allah ne m'o ye bisani mais trophée baden b'i bolo o sɔrɔla cogo di Corno ko n'olu bɛ dugukolo ɲigin a se ka binkura falen sa siga t'o la nin tana musokɔrɔba dɔ tun bɛ tigɛtigɛ feere an ka sugu la ko nantɛnɛ siga t'o la a kun ka di n ye n ka n da don a la jeu kɔnɔ de ka f'i ye siga t'o la nka n bɛ n porokoto yan yɔrɔnin kan dɔɔni musokɔrɔba dɔ tun bɛ tigɛtigɛ feere sugu la ko nantɛnɛ binna k'a bolo mugu depuis y'o mɛn dɔrɔn n taara bara de fer da n'a cɛ a ka haramu a bolo mugu n ye musokɔrɔba ci f'a kɔ kɔgɔ bɔra balo pani o pani balo o pani voilà a kɛra ten musokɔrɔba bozola musokɔrɔba kɔrɔbɔrɔ musokɔrɔba tɛ kɔrɔ n'ale bɛ kɔrɔ ale bɛ kɔkɔ ka taa feere yɔrɔ i ye kelen ɲɛfɔ n ɲɛna mais a tɔw a ka jeu kɔnɔ a b'a tɔ ɲɛfɔ n ɲɛna siga fosi t'a la Bura ko kuma t'a bolo Bura ko kuma t'ale bolo Bura ka jɔ bɛ dɔ fɔ basi t'i la kɔni basi tɛ alhamdulilayi sigida mɔgɔ sɛbɛ a jama bɛɛ lajɛlen basi tɛ maa si la walayi basi t'an si la d'accord Bura an m'a mɛn Bura Maga Bura Madula Kade Bura e tɔgɔ yɛrɛ ye jumɛn ani ta civil tɔgɔ ni jamu wa i bɛ ka Bura min fɔ o yɛrɛ de ye tɔgɔ yɛrɛ o de ye tɔgɔ ye n tɔgɔ yɛrɛ ye Burama n jamu ye Bagayogo Burama Bagayogo voilà Burama Bagayogo a y'a faamu i jamu ye Bagayogo ye i tɔgɔ ye Burama ye Yagu i tɛ tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye i ni Ala cɛ Yagu tɔ Fatimu de don Bura sisan sigida mɔgɔ sɛbɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ b'a mɛn sigida mɔgɔ sɛbɛ mais a ye hakili sɔrɔ cogo di ka nin tɔgɔ da aw yɛrɛ la ni mu sigida mɔgɔ sɛbɛw or n'i y'a ka fɛnw ta k'a lajɛ aw bɛ don min kɛ mɔgɔ sɛbɛ t'o kɛ quoi mais a b'a aw tɔgɔ la ko sigida mɔgɔ sɛbɛ i b'a ye aw ka vinɛ dɔw bɛ jupe b'u la dɔw bɛ kolan b'u la dɔw bɛ muso siri ni fɛn b'u la mais a tɔgɔ sigida mɔgɔ sɛbɛ mais l'idée est venue comment ka sigida mɔgɔ sɛbɛ in nati o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ i yɛrɛ ye mun fɔ caman b'a fɔ ko mɔgɔ sɛbɛ mais u bɛ tila k'a kɛ contraire ye o bɛ yɛlɛ quoi u b'a fɔ k'an kɛlen ka mɔgɔ sɛbɛ tɔgɔ d'an kan k'a sɔrɔ an tɛ mɔgɔ sɛbɛ i y'a faamu o question ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ sigida mɔgɔ sɛbɛ yɛrɛ nana cogo di sigida mɔgɔ sɛbɛ o ye jɔn de depuis ko in daminɛ la ne ani Peugeot de la ani ɲɔgɔmɛ Peugeot ɲɔgɔmɛ a tɛgɛrɛ fo bon an bɛ video fɔlɔ yɛrɛ kɛ don min na avant ka don video ko yɛrɛ domaine kɔnɔ fɔlɔ carré kɔnɔ an tun bɛ to ka mɔgɔw an bɛ dɔnkiliw da an bɛ bitɔnw fɔ ka mɔgɔw layɛlɛ fan bɛɛ fɔ quoi caman yɛrɛ b'a fɔ an ye bon n'aw donna comédie kɔnɔ i b'a dɔn a bɛ sɔn ka i y'a ye bon an nana jateminɛ dɔw b'an ka yɔrɔ la ko Alise i yɛrɛ bɛ Ali dɔn déjà Ali i yɛrɛ bɛ Ali dɔn déjà donc
ale bɛ montage ninnu kɛ a bɛ filmeliw kɛ ne fana y'a yira ale la n ko cɛ n k'i sigi i bɛ groupe min na ale ni groupe dɔw bɛ collaboration na quoi n'i bɛ groupe min na est-ce que an t'a jateminɛ n ka don yen pour que an bɛ se ka baara dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ bon ale ko ko non n'i taara e de y'o wele k'o fɔ ou ale de nana an bɛɛ bɛ sigi ɲɔgɔn kɔrɔfɛ quoi ne yɛrɛ b'a ko ninnu kɛ ale bɛ yɛlɛ quoi mais déjà ne yɛrɛ b'a dɔn ale bɛ se montage la a bɛ filmeli ninnu kɛ tu vois donc ne a kuma fɔ ale a ko bon n'an taara o groupe ninnu fɛ yen est-ce que an bɛna bɔ an yɛrɛ la déjà taala min ne la ne yɛrɛ ka jateminɛ an ka wuli ne ko problème t'a la vidéo fɔlɔ don yɛrɛ n ye ɲɔgɔnmɛ wele o depuis ala y'o da o tɛ n'i bɛ ɲɔgɔnmɛ ɲini n'i bɛ fɛ k'i dogo ale la i bɛ t'u ka so de depuis o wolola o bɛ yala la hali bi a b'a sen ma walahi bon Peugeot fɛnɛ babugu ni cilen don ale sen na a don 17h bɛɛ ne sigilen sɔrɔ ka ninnu kɔnɔ o ma ye ɲɛ la mais ɲɔgɔnmɛ ala y'a kɛ n découragé len yɛrɛ n tatɔ so n ye ɲɔgɔnmɛ palo tɔ natɔ ye donc ɲɔgɔnmɛ nana vidéo fɔlɔ kɛ vidéo fɔlɔ montelen de tɔgɔ in nana yen ne quoi k'an bɛ tɔgɔ kɛ jumɛn n ko bon bɛɛ y'i ta fɔ n ko cɛ n k'a b'a dɔn ko tɔgɔ in ka ɲi sigida ma sɛbɛn la jɔn nana n'o idée ne yɛrɛ de ko n ka kɛ sigida mɔgɔ sɛbɛn u yɛrɛ yɛlɛla ne ko yɛlɛ kun ye jumɛn ko cɛtiribɔla ni sigida mɔgɔ sɛbɛn donc u ka yɛlɛ in kun y'o de ne y'a faamu n ko bon n ka kɛ sigida mɔgɔ sɛbɛn sigida mɔgɔ sɛbɛn nana ten après Asan ka sɔrɔ ka na bon ani tɔw ya tɔw ka sɔrɔ ka na dɔn Asan Tana Asan kɛ Tana Asan tout buruma a ye tɛgɛ fɔ Tana Asan ko ouais o faamuna tɔgɔ nacogo faamuna ouais bro n'i y'a ka groupe lajɛ vous êtes trop nombreux ouais tiɲɛ don a ka ca trop walayi a ka ca trop tiɲɛ don ne yɛrɛ filɛ nin ye ne ye comédie groupe ye n ye mɔgɔ caman mais aw ka ca ka se degré ma ne m'a ye fɔlɔ ne m'a ye i bɛ se ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔw wele ka na a bɛ tournage ni fɛnw kɛ mais aw bɛɛ de ye groupe kelen tiɲɛ don le nom sigida mɔgɔ sɛbɛn k'u ta k'u da la mais comment vous arrivez à vous attendre a bɛ ɲɔgɔn faamu cogo di aw bɛ nin san janba bɛɛ kɛ a bɛ ɲɔgɔn kan an dun b'a dɔn jama mana caya kojugu dɔrɔn problème dɔ bɛ na mais aw jama cayara a sina ka to ten tɔ ka ni si janba in sɔrɔ ka se fo bi ma ni sigida mɔgɔ sɛbɛn tɔgɔ kelen bɛ yen dɔ mana k'a fɔ ko sigida mɔgɔlankolon o nana cogo di bon o yɔrɔ in na jama mara ma nɔgɔn dɔɔnin i y'a ye et puis jɛkulu caman bɛ yen i b'a ye a bɛ ci a cili fɔlɔ a bɛ dépend ɲɛmɔgɔ la ɲɛmɔgɔ o ye tiɲɛ ne ka faamuya la dɛ ani ne ye mun remarqué parce que jama mana kɛ cogo cogo quoi i b'a ye dɔw nagu ye baara la wariko ye dɔw dogo a la an ka dɔn dɔw yɛrɛ bɛ olu b'a la o ni yɛrɛ de kama quoi c'est-à-dire an ka baara kɛ quoi non o tiɲɛ i y'a faamu bon ne ye remarque min kɛ jamako la i b'a ye jama groupe caman bɛ yen nɔ a bɛ ci ne ka remarque la dɛ i bɛ taa sɔrɔ minnu bɛ poyi minnu bɛ boli ka taa caman nagu kun ye fɛn dɔ ye kelen parce que e tɛ se ka na bi sisan k'i bɛ ko kɛ k'i bɛ réussi diɲɛ ko foyi tɛ yen n'i y'a daminɛ ko gɛlɛya t'a kɔnɔna la hali sisan an minnu filɛ nin an bɛ ka mɔgɔw layɛlɛ n bɛ exemple surumani ta an bɛ ka mɔgɔw layɛlɛ i bɛ taa sɔrɔ ko min b'an kan mɛ an bɛ ka vidéo kɛ mɔgɔw bɛ ka yɛlɛ u bɛ ka commenter u bɛ ka c'est-à-dire u bɛ ka enjoyement qualité bɛɛ sɔrɔ vidéo kɔnɔna la mais mun bɛ anw kan n'i y'o bɔ ka yira mɔgɔw la u b'a fɔ ko nin tɛ tiɲɛ ye tu vois bon a kow ka ca quoi jama bɛ minɛ ni hakili de jama bɛ minɛ ni hakili de par exemple Ismaël e bɛ ne ka groupe la Thierno Junior olu ye n ka mɔgɔ ye i bɛ taa sɔrɔ a ko kuma yɛrɛ ka ca e bɛna kuma dɔ fɔ ne ye ninnu fana bɛna dɔ fɔ ne ye u si tɛ fan ba la quoi bon ne ye nin minɛ nin ma dɔrɔn i ye erreur kɛ don min na fɛnɛ ne ninnu taara k'a sɔrɔ e m'u gɛn ne m'u gɛn moi je pense que i bɛ taa sɔrɔ o de diyar'u ye n'i y'u sama ka na o la ni mun ye sɔrɔ o yɛrɛ nɔ ye bon ni kɔni ne hakilina ye jamako la donc e hakilina la n ye faamu min sɔrɔ dɛ u bɛ débɔ ɲɛmɔgɔ de la très bien ça veut dire que sigida mɔgɔ sɛbɛn o ɲɛmɔgɔ ɲuman sɔrɔ alhamdulilayi parce que an bɛ ɲɔgɔn faamu trop wariko m'an kɛlɛ wariko tɛna an kɛlɛ fo ka tiɲɛ wuli fɛnɛ a ye tɛgɛrɛ fɔ sigida mɔgɔ sɛbɛn ka ɲɛmɔgɔ parce que c'est inimaginable au fait ka jamakulu ye tan a ka ca et puis bɛn bɛ yen a bɛ don da kelen fɛ a bɛ taa bɔ da kelen fɛ jama ka ca contrat bɛ sɔrɔ o walayi tiɲɛ don walayi contrat bɛ sɔrɔ ni contrat sera i bɛ taa sɔrɔ contrat wari ye n'a tilala ni ɲɔgɔn cɛ a tɛna fɛn bɛrɛ bɔ mais chef bɛ se k'a dabiri a bɛ se ka fɛn dɔ kɛ kiri kan mais k'a fɔ ko fo sisan contrat bɛ sɔrɔ mais bɛɛ b'a ka pari sɔrɔ mankan tɛ kɛ foyi n'o cɛ a félicité a ye tɛgɛrɛ fɔ a kun a ye tɛgɛrɛ fɔ a kun Bura sigida mɔgɔ sɛbɛnw a bɛ idée sɔrɔ cogo di ka se ka mɔgɔw ka musique ta
ka imiter ka yelema ka kɛ sɔ dɔnkili zamɛ dɔnkili fɛnw ye a bɛ idée sɔrɔ cogo di k'o kɛ soit e min yɛrɛ bɛ dɔnkili da e de bɛ nana idée wa ou bien i n'a aw tɔw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka dilan ɲɔgɔn fɛ ka kɛ dɔnkili ye ka bɔ n'a ye ka an na nisɔndiya aw b'o na n'o cogo di mɔgɔ bɛ bɔbɔ ɲininka idée ko la ko Tomiyaka de don ne ko jɔn de ye ɲininka dɛ nafigi ouais bon question yɔrɔ i b'a jama farakun ɲɔgɔn kan fɛn dɔ de don quoi ne kelen tɛ se k'a bɛɛ bɔ ne kelen tɛ se k'a bɛɛ bɔ i bɛ taa sɔrɔ an bɛ idée dɔ kɛ sisan Puruma bɛ na n'a ye ou bien Peugeot bɛ na n'a ye ou bien mɔgɔ wɛrɛ bɛ na n'a ye tu vois mais inspiration ko kɔnɔna kɔni an ka inspiration tali ka teli trop parce que hali an bɛ se k'an to moto sanfɛ an tɛmɛtɔ parfois an bɛ son dɔ mɛn an tulo la an b'a fɔ ko cɛ ese nin tɛ idée ya paf an b'o ta ou bien an sigilen hakili bali ka jigin dɔnkili kɔrɔba dɔ la dɔrɔn an b'o ta ka dɔnkili yɛrɛ kɔni ta k'a yɛlɛma kɔni ayi suma de o kɔni o ye Jimi de mais o bɛ Jimi cogo di cɛ sisan o e de bɛ dɔnkili da wa ou bien i tɔw min bɛ yen olu fana bɛ ne ye dɔ fɔ ni nin tɛ ɲa dɔ bɛ dɔ fara kan ou bien c'est ouais o jagosa e bɛ nana idée bɛɛ ye par exemple ne bɛ se ka na ni dɔnkili sisan a yɛlɛma ne b'a yira cɛ n ka cɛ e ka nin lamɛn tan nin bɛ cogo di o bɛ yɛlɛ o b'a aimer mais cɛ b'a dɔn ko nin yɔrɔnin fana n'i ye nin kɛ tan a bɛ ɲɛ an bɛ ɲɔgɔn lamɛn ten de fo ka taa ɲɛ quoi voilà bon Bura e ka acapella dɔɔnin fili e ka musique dɔ yɛlɛma tan k'a kɛ fɛn dɔ ye tan a ye Bura dɛmɛ nin tɛgɛrɛ a ka nin acapella in fili tan dɛ bon sisan e de b'o fɔ sa ale de bɛ musique dɔ di ne ma ne ka musique dɔ yɛlɛma ouais bon a b'a fɛ a ka dɔnkili la fɛn jumɛn na zamɛ yan k'i ka zamɛ dɔ da tan k'i ka zamɛ dɔ yɛlɛma tan ou bien k'a ka musique dɔ fɔ a ye dɔ ka musique dɔ fɔ a k'o yɛlɛma tan Azake i b'o musique maîtriser o de ka d'aw ye wa ok an ka taa aye Kulibali masasiyo ni zamɛ tɛ ma min fɛ ɲɛ tɛ malo ma Kulibali yo ni naji tɛ ma min fɛ ɲɛ tɛ malo ma Kulibali yo non a ye tɛgɛrɛ fɔ kusa la ilaha illallah ni zamɛ tɛ maa min fɛ yen o don dɛ mais ko in bɛɛ zamɛ ko de o non a bɛ cogo di et puis a kan de fana ka di ka fara kan quoi vraiment a ka nin ko in minɛ a bɛ ne dabali ban dɛ oui Bura oui o tɛmɛnen kɔfɛ quelle est ta relation avec les autres artistes kɔrɔbalen fara denmisɛnninw kan e ka relation i n'u ka relation bɛ cogo di les artistes comédiens que ce soit les grands ou les petits e n'u ka relation bɛ cogo di a cɛla bɛ cogo di est-ce que a bɛ ɲɔgɔn fréquenter kosɛbɛ yan ko bɛ cogo di ouais alhamdulilayi baasi tɛ ni mɔgɔ si cɛ ni mun mago jɔra n na mɛ ani ye question dɔ posé technologie ninnu n bɛ se ka yɔrɔnin ma dɔɔnin quoi i ko u ma ko comédien kungo bɛ kɛ i t'u ye ka caya o yɔrɔ in n bɛ na n'o ye n ka kuma kɔnɔna la u sera jaabi cogo la quoi munna u sera jaabi cogo la parce que i b'a dɔn Mali la yan bɛɛ ye woro ye si tɛ kama ye sisan ne yɛrɛ b'a dɔn ne ka ko la e tɛ a tɛ kɛ quoi ou bien e tɛ a tɛ ɲɛ ne tɛ gɛrɛ e la quoi n bɛ fɛ ka fɔ titiri bɛ yen kojugu quoi ne yɛrɛ y'o mɔgɔ qualité de ye n'i ka ko bonya da ne kan hali ne bɛ sa ne bɛ t'o la a bɛɛ ni Ala na kira cɛ n'i m'a bonya da ne kan hali ni jatigi dɔ ye n wele karisa na i ka taa dɔnkili da la nin kɛnɛ kan n bɛ miliyɔn de ma ne b'a fɔ a to n'i taara i ka so i bɛ n wele n bɛ taa dɔnkili da i la ne tɛ taa parce que mɔgɔ de b'i yɛrɛ bonya mɔgɔ de b'i yɛrɛ dɔgɔya a ye tɛgɛrɛ fɔ a kun sa n tɛ tɛmɛ nin kan n t'a dɔn n'i ye question in faamu o ye tiɲɛ o ye kelen a faamuna voilà question bɛ nin yɔrɔ dɔrɔn nɔfɛ an bɛ bɛɛ ka bila la quoi rankini t'an ni comédien foyi cɛ Mali kɔnɔ donc n y'a wallahi faamu i ka kuma kɔnɔna la très bien yira ko rankini tɛ e ni maa si cɛ voilà y a pas de problème très bien d'accord question in jaabi min bɛ bolo o yɔrɔ dɔrɔn de ayi ko mɔgɔw sa mɔgɔw de ko don e t'a la o ale ye jumɛn i bɛ taa sɔrɔ a bɛ fɛ ka ɲɛfɔ ko sari ye ninnu ɲɔgɔnnaw ye furajalan saba min kɛ ayi de la ye kana na ko wuli yan dɛ baden fɔ n ka invité kun voilà halisa k'a fɔ a ye
Amé Balibougou Média de Kon, week-end Douma Kenekan. Chaque samedi à partir de 14h, en réunion Soroyan, Balibougou Média là, à partir de 14h, week-end Douma Kenekan. Abena, amé Andien, artiste ou Amouya invité, Abena, amé Nyanadje Douma Kenekan. Ça c'est chaque samedi, amé artiste Croix Oulé, Obena. Au terminé, qu'on fait un sponsor officiel, nous, Espace Balbier. Espace Balbier, allez fleni, Yamana Posula, Grabali Yerela, ni Sire Dronigo, Espace Balbi, Beba Rodon. Ni Nananigo Balbi Garo, Bébé Segaro Fier. Balbi, Espace Balbi Kono, ou be électronique minon de free. Batterie, panneau, cassé batterie, lithium mouma, ou be une bella jilenge. Ou be téléphone fana free, ou be téléphone Sougula. Espace Balbi Kono, a be. Téléphone minon, a bella jilenge sroy. Les réparations des téléphones, il y a téléphone tienné. Il mouna fan beffet. Il m'a sega nya soroma. Ni sera espace balbi la ubiga téléphone glang a dima. Il faut ma téléga soro. Autre quoi fait espace couture fanabe espace balbi qu'on a là. Ni sera chefini nyuma. Ou ba kalaka dima avec qui qu'on a descendu. Aïe tegera font un sponsor officiel. Autre ka boy. Amena tagani anga rubrique flana et nous rubrique jeu. Rubrique jeu. Voilà. En rubrique jeu, on va d'amener ça. Bon, ça nous a d'amener. Marambali. Amena Ladje Marambali s'il est fort, s'il est vraiment fort. S'il peut tenir contre la Bali. Maintenant, ça va Marambali contre la Bali. Tchoron. Ere yo ibiga chela jamu bibiga chela jamu ya na senaka lagare bali bi lagare bali kana molle ere bega bali bu meja représenter na tira ibi shiro fobi ay ya isra betige bi non te dora do ere ba do ma bali wuli kana lagare bali na ay tera fuku sama bali lagare bali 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 na faut qui ça allez now follow ijo follow lagare tu vas jouer contre Marambali il vient jouer Marambali contre là il va la média les représenter. Lare ni e tira. Lare a beni mamso chute ne tira. Tulutala. Tulu fote na. Ni tira. Ne konte dora do ye tekere foka ala do me be kashi ka ala bla. Oye tere. Lare bali. Sorno ga harba yewen munata. Fangelo minan kishi bugela sa. Nimbacha fana kono ga maga. Ha? So ni kono ni Abali. Nalache. Ha? Ne ma bali kuma gaye. Mumfe ni desa. Ni desa mi ay fon ko kalo sawa dasandi. Kalo sawa dasandi. Fem vele wo nyono tigak se. Ala ni bisika ne tigak ni checho. On verra bien. Amena ye. 6 ans. Lare bali et qui joue. Nyama ko ko fierté. No Marambali dans Robate. On follow. Nothing got cliché here. À droite. Nyama ko ko fierté no e amena compter. Na compter les babla. Ama compter. Faut savoir. Naga babulu le. Ababla. Hein? 1 2 3 Ayajo, puis ne va décider. Nagasro Ayaki, Moshika Nakuli. Ayakia. Bonasro Maki,
N'a sɔrɔ ma k'i a fɔ lagare. Bi yɛrɛ tɛ ne jeu don yɛrɛ. Wɛrɛ tɛ ne yɛrɛ tɛ maa ci bi yɛrɛ. Ok lagare a tɛrɛmɔgɔ ka lagare bilasira. Lagare merci yan kunna wolo. Tɔnɔ ne bɛ ɲini ka bantara Usman ko quoi. E bɛ taa fatɔ labɔ kabano la min ba cɛ ka n'o bila ne fɛ ji la. Ne b'a dɔn ko fatɔ don wa. Pourquoi a bugasa a tun y'a bila. N bɛ min kɛ de e maa bɛ n'i y'a minɛ a bɛ ka puru fɔ n bɛ ka puru fɔ. A ka ɲi sa siɲɛ wɛrɛ bɛ yen sa. Siɲɛ wɛrɛ bɛ yen. Ah Makan Bali. Ne ko Makan Bali ka trophée yɛrɛ sɔrɔ cogo ni nin ma nin ɲɛfɔ i na dabaliba bɛ ne la dɛ. Bon a tɛgɛ fɔ Makan Bali kun. Voilà. Tɛgɛrɛ. Merci Lagare. Voilà. Ni y'an donné an ka rubrique jeu yɛrɛ kɔnɔna la sisan. Chorno Junior, Makan Bali, Kade. Ani bɛ na. Ninnu bɛɛ ye dumunifɛnw de ye. Nin bɛɛ bɛ dun. Dɔ de ka farin ni dɔ ye dɔrɔn ani dɔ ka go ni dɔ ye. Dɔ fana ka di ni dɔ ye. O dɔrɔn de y'a différence ye sinon a bɛɛ ye dumuni. Donc yɔrɔ maninka tana an ka dugu da siri foronto ye n'a y'a dun dɔrɔn mɔgɔ kelen bɛ sa an fɛ yen. On verra ja dugu da bɛ siri bi o. On verra. Voilà. Le jeu c'est très simple. I bɛ na ni banderole bɛ don i ɲɛna. I bɛ choisir kɛ. Ni tigɛ bɛnna min ma. A tɛ ɲagami kɔni. Ni tigɛ bɛnna min ma. Ne bɛ n ta. Ni tigɛ bɛnna min ma. I b'o de dun. A faamuna? I b'a dun bɛɛ jɔlen ɲɛna yan. A faamuna? N'a tɛ ɲagami dɔrɔn. O ye règle fɔlɔ ye. Deuxième règle. N'i b'a jigin i b'a kɛ tan dɔrɔn ka kɛ tan. Mais i t'a kɛ tan ko pas, ce sont des vers. A bɛ ci. I bɛ tɛgɛ yɛlɛla dɔrɔn. Foronto gazi. I tɛgɛ yɛlɛla tan. K'a fɔ k'i b'a kɛ tan k'a lajɛ min don ka sɔrɔ o tɛ dɛ. I bɛ fɛngɛ n'a jɛ i bɛ tɛgɛ yɛlɛla tan. Ni ko n'a da min kan o y'i ta ye. A ne ka mɛ ka tableau yala ni tɛgɛ ye. Nin b'a la. I b'a kɛ tan de. I ɲɛ sirilen. A faamuna? Ok. Bon espace bal bi mɔgɔ ka cadeau filɛ. Ko ni mɔgɔ min gagnera a bɛ d'o tigi ma. Mais gagnant o bɛ dɔn fo jeu laban. N'a di an ka minɛ. Ne gagnera o. Ni mɔgɔ min gagnera o bɛ taa ni espace bal bi mɔgɔ ka cadeau ye. Yarabi an saba la. A faamuna? Ala ka kelen gagne. D'accord. N gagnera. An kɔni bɛ taa ni. Sisan an bɛ wolo bila Makan Bali ma. An t'a da kɔrɔ. Makan Bali na. Makan Bali. A ye Makan Bali kunbɛn. Makan Bali. Makan Bali, i ye dɔw la kasi. Makan Bali, e bɛ taa Aïcha ka gâteau ta cogo di?
Acha sigilen ka fɛn bɛɛ la a n'a ka secrétaire. Bon hali n'o tɛ depuis ne ni sigilen ko k'a ɲɛ siri ni fini ye ne b'a dɔn ni kun pɛrɛnnen don k'a kɔnɔ i pɛrɛnnen don k'a kɔnɔ. Burana Sigida atira fugo. Bura atura yana. Tere. Allez Allez toi. Bura Sigida. Mosabe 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 Sigida. Voilà. Torno, Douma bien, Carotti bien, Fruit Minéral. Goyo bien, Nidouin, ni Sarasarai. Allez Foroto. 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 Foroto. Allez Foroto. Allez Foroto. Allez Foroto. Allez Foroto. Allez Foroto. Allez Foroto. Ama côté, il faut cortar. Allez! Allez deux! Allez trois! Hey, ijo. Aijo. Sama ba magan bali kumana ko gauche. Ay kana bo. Atwe. Magan bali kumana ko gauche. Ambe sigaka. Magan bali ibi dadi. Il faut cortar chorno. Ada. Abanyimi. Tornata. Abanyimi. Don't get.
Va t'asseoir. Ne de boulonga ya kunu ja. Voilà. Voilà, on attend un jeu flanay. Voilà. Ka foye un sponsor officiel Espace Balbi, nya foye ayre nyewe Espace Balbi ga cadeau là. Ka di invité ma ni morom kana ni morom ga premier ko wa Espace Balbi mo wa cadeau dama Espace Balbi mo côté ay tegere fo Espace Balbi. Espace Balbi ko no nyemi foye électronique minute debe free. Batterie ni panneau ka se batterie lithium moment. Téléphone sugu a bela jele be free. Réparation de téléphone au fana ke o téléphone minon fana free. Espace couture fana ba kono. Voilà, cadeau fleni a be tranché yandi. 6 ans amena mo flata o be jouer ke ni klen tira o be se bola. Mi gaina o ni mi sigile no ta final là. O ba attend. OK? Voilà. Donc, amena wole bla mo flama. Chorno Junior contre Magabroa en finale. Voilà. Voilà. L'arrêt, Ami Bolo. Que le jeu commence. Jouez. Terre. Dondoni, il te la forêt. Cherno, Sigida, Cherno, Sigida. Ante Dondoni. Voilà. L'allez, Ami Bolo. Que le jeu commence. Jouez. Seguida.
Là, on se retire tribunal là. Nous le voyons. Cousin Flau. Nala, les tiens pour la voilà, Mahamali contre Tcherno Junior. Aïe, avec nous, on a affronté les 500.
ni ka di an ta na yo Écoutez. ah Il a fait. ani afu we ma fu Il a fait. ami chuko Akira. ite si to ko tiga bo tega ko Non, Akira. agora Akira. Ils sont pas qui m'ont cadeau. Pourquoi dis-moi? Moi, je me boulot quand la souma. bon kuma ka wara te ngulo ku fu bo vraiment o be para mina ya rabbi an sala ga yiri wali ke vraiment no wala konta na ka do boy on konta na kusube vraiment sala ga yiri wali ke voilà merci Ay, te la voiture non. I'm your DJ. Kau bisa lebih di belasan. Voilà. C'est bon? C'est bon? Hein? C'est bon ça. Merci, merci. Rubrique jeu volé, on a droit à rubrique fana pour nous rubrique prestation. Artiste ou bambole, aïe aïe, talamba boula, n'est-ce pas? Kasuma pressing, ou mira, avec Osake, n'est-ce pas? Les Al Samafa. Vous êtes tiens, vous savez, on doit talent de Bokene pour s'en aller là. Ok? Voilà. Donc, amena mon front, ou maka bouraï. Les Sigida Mosebe. Amena Sigida Mosebe, ou Hana. Avec tout quoi, mais avec tout quoi, mais avec yéli mi kéwé téléphone qu'on aille. Mais vis-à-vis bita, aïe pour la calé. C'est grave pour semaine. Aïe nous m'intègre théorie. Aïe quel est ça? Oh oui. C'est grave pour semaine. Oui. Si ça y est, il y a son acala follow. Il fait qu'il t'a marre, il a son dos là, son il fait dos là, il a acapella de la nyara de nous. Oh dia. Akala nyara parce qu'il y a comment quand il oh dia. Hein? Oh, quand il nous a pour la Afamna, tout le monde Peugeot, ana ojo ko fela. tout le monde Peugeot, ana sila mo swewo. Hein? Ana ojo ko fela. Ana, voilà, kada jo ko fela. Aye, transfer. Ah, on le fera. Ati ko ma. Ufana ma. Ay sa e tiao jo ko fesa. Oh, wow, dalage. Oh. Voilà ça. Anga public ni nga. Anga shore da ba sabere da flo. Sure. Eh, chicken. Terno Sigida, mata. Terno Sigida. Agana magata walla.
parce que au Chili demi-finale là il y a le foyer cousin Flau nana ne cɛ bɔra a y'a cɛ ta kɛnɛ ma quoi voilà voilà Magan contre Cherno Junior ayo a bɛ ɲɔgɔn na sisan a bɛna ɲɔgɔn affronter de sisan voilà a tigɛra fugu sa que le jeu commence jeu Cherno joue Voilà Cherno Junior contre Magan Bali. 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 Aïe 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 mɔgɔ sera ma aïe mɔgɔ sera ma aïe mɔgɔ sera tabali ma kɛ mɔgɔ sera tabali ma sa n'u tɛ ka ɲa la o fila bɛɛ cira a di ne ma ayi o de bɛ kɛ o sisan mɔgɔ sera ma dɛ mɔgɔ tabali tɛ wa jɔn ye tabali ci jɔn ye tabali tɛ pan a yɛrɛ ma ayi mɔgɔ tɛ tabali bɛ lamaga a yɛrɛ ma wa tabali tɛ lamaga a yɛrɛ ma ɔ ubiyɛn n'a sigilen de don a bɛ lamaga cogo di ayi ayi ni y'a cilen de o Magan Bali i ma ma ne mana de a cila de o non Magan Bali ne k'a di an ka taa so non ne y'a fɔ ko jeu règle n ko mɔgɔ tɛ maga tabali la voilà a y'a sen kɛ k'a gosi a ma fɔ Tiɲɛ tɛ. a magara tabali la Tiɲɛ tɛ. K'a ye ten. Magan Bali voilà Seere t'a la. i magara tabali Ne la ma maga la. seere bala ne y'a ye ne a yɛrɛ magara tabali la la ale de magara tabali la Ayi, sen ne k'a ye magara ten la. dɔrɔn de Semi yɔrɔ de la. o fɔti de k'a ye ten an ka taa ayi e yɛrɛ magara nin na bon a di yan a di yan a di yan ayi o ko ka suma fɔlɔ sisan voilà Magan Bali bɛ éliminer tiɲɛ Ne tɛ ma maga lajɛ. Magan Bali an ka gagnant d'aujourd'hui voilà o ye Cherno Junior ye yaa o ma jatigɛ tigɛ fɔ mun bɛ yen a tigɛ fɔ ye dɛ Magan Bali éliminé à cause de faute Cherno ne yan n filɛ Cherno Lagare Cherno espace Bali bi mɔgɔw ka cadeau filɛ i jɔ ɲani i ka kuma depuis jeu ma daminɛ n m'a f'i ye k'a di an ka taa n'a ye wa i ko ten ah i y'a ne fɔ ne y'a f'i ye ou bien n m'a f'i i ye y'a fɔ i y'a a bɛ fɔ cogo di a kɛra i tɛ si bɔgɔti ka bɔ n tɛgɛ kɔnɔ non a kɛra a banna a kɛra Cherno espace Bali di mɔgɔw ka cadeau ko k'a d'i ma kumakan jumɛn b'i bolo ka las'u ma bon kumakan wɛrɛ tɛ n bolo k'u fo kɔ vraiment u bɛ baara min na yarabi halisa ala ka yiriwali kɛ ami ami vraiment ne kɔni content na cadeau ko in na i ka dira n content na kosɛbɛ kosɛbɛ d'accord vraiment halisa ala ka yiriwali kɛ ami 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 voilà ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen merci a ye tɛgɛrɛ fɔ Cherno kun voilà Lagare merci rubrique jeu bɔlen an bɛna don an ka rubrique filanan kɔnɔ n'o ye rubrique prestation ye artistes b'an bolo a yɛrɛ y'a ye talanba b'u la n'est-ce pas ka sɔrɔ u ma pressé o ye min yira a bɛ wasa kɛ
n'est-ce pas? Mais al ça m'a fait. Ote tiens. Bon ça vous talent de bokene kono sanga yira aula. OK? Voilà. Donc amena mo folon wele we maka buray. Les sigida mo sebe. Amena sigida mo sebe wele. Rana. Abeto ko ame, abeto ko aye. Mais abe yeli mike we téléphone ko nay. Mais vis-à-vis bita aéroport la kali. Sigida mo sebe. Nous ma tegre teuli. Ah tegre fo ça. Oh ouais. Sigida mo sebe. Ouais. Si ça yani ka songa kala folo. Mi fait ki damara ika son dola, shoni fen dola, ika akapla doge kula nyaka donu quoi. Oh otea. Aka lanyaka quoi parce qu'il y a kuma kanga di kutu. Wa otea. Hein? O kana we ya. Bo kari no abe foka kabe tele fois kun. Afamuna? Ege, tu burman pejo ana jon ko fela la. Tu burman pejo, ay na sigida mo sebe o. Hein? Ay na jon ko fela la. Ay na voilà, kata jo ko fela la. Ayre, tonos ah ore furao. Ati ku ma o fenem mai. Ay sa ye, tiao jon ko fe ça. Oh, bois au dalagen. Oh. Voilà ça. Anga public ni anga shore da ou anga zamere da folo. C'est bon. Show. Eh, check. Ah? Ago ja, sogo mekinina. Ngo ja, sogo mekinina. Ngo joye sogoda. Awala joye sogoda. Suwa! Eh, pejo e sogoda. Wa Usmani e sogoda. Ago ja, sogo mekinina. Ah, pejo. Fana apau pidikum apapau pidikum ase bokum ase amne pejo na nulu fana ka mogo ba ko dinche man mubulo ay takara fakum Usman go chagare kadu ere chagana na ngakile la fana Chegana na ngakile la fana. Chegana na angakile la. Chegana na atundu. Chegana jaba ke. Ama dundu. Chega ya mi fe. Chega jaba. Ada maikuta. Jije sona mangata. Juje. Wala muso le afasare muso wangata. Suba. Gentlemen on a beat. Mwana tera chaula ne tara furula ne mana chaula ne tara furula. Ute kangele fo. Abija ute kangele fo. Ne tera chaula ne tara furula ne mana chalina mutara furula. Suba. Tera. Ne tigara cheula, mele yimba cheuye. Dorombeli yimba cheuye. Trimso kanu yimba cheuye. Abija uti kangele mfo. Uti damso gelemba. Wakanu damene kuma. Nori ugu sago zoro. Apeli be 5h du matin. Suba, ani 7h du matin. Washak 5 secondes. Ubi wida apeli la. Ifuwa mangi venila. Bébé me fait ikuma ganeme. Ikuma gan kote be. Abe fegi ikodokun kan. Abe fegi ipite kumpang. Abe fegi ruan katan kan. Umanu sago soro dron. Téléphone me bla moda fiona. Ou bien ne pas déranger. Wanugi appelita. Allo bébé atkemen jegena. Legi sebe kerefe. L'Amérique suruna. Ou bien me bani yorola. La ne tigera chau ne dara furula ne mada jani na hundara furula ni bado iti wali temfe kanala jarabire iya do iti wali temfe ibala jarabi mukelena wacha munu te musofe mama dubola muso trompe chau mori wobola akan fula fola Adama Musa Umaru Ali Buba Uba fochu Uba fo cha Suba, Wawa, Sigida Moko Sebel. The phenomenon done. No, Jara, I take it for ça. Oh.
Ok, bon, on attend Zamé. Phénomène on est bis. Kongo de Bauna et Asa Jamate Nito No se tumbi wala izame do kanko Tomi betaga ki betaga na sansula Aunde ilajo kasoko waru bedi maya Okelento asanye munde fonye Ozame pana ofente dagala tu Ito don ojugu ye jamana to la fleni Asa o jamate nito e asa Kongo de Bauna No se tumbi wala izame tu de ba Asa koma akosa me bana mena Pofo ite tuku kantaranta ke yalla Oza me fe bana maka auto urut la yoro dola Bana ngabuku maraga tuba do kononna Suba Iye Mone do ribina Ata sa file niye Mewo jidu chema Pronto tasaba chema Dagu tasaba chela Asa ina una Wa Kongo bana fama moso Asandoro de otoño Zame tu ma banja Ay tasagili bebo Zame tasada ko blaso gono Wakao shito dunko yang babatai Nala sona dinge ute tu kongona Na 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 Amode unde ya pedu Tuba wa Ay alma lagi rego kabisa mefe Sigida moko sebeo Suba wa Ay tigre ba fuku sa, ay tigre ba fuku. Son kele. Angata. Ok, ango dandala sa oubien. Ango dandala angata. Nyoto madi jiji more. C'est bon? Ok. Niye sigida moko sebeo kwa zame juruma. Tigre. Awo nedo. Ako nedo mbada. Zame ka juru kadi. Zame ka juru bembolo. Zame ka juru bembolo. Me juru fo. Sogo ba kan, jeke ba kan, goyo ba kan mbada. Ni zame dun toge manoko bete nindu. Ni zame dun toge ngagele. Zame dun toge manoko. Zame dun toge ngagele beto don. Ako ntida ko yorola. Tusu kasi chama mbada ko yorodila. Ni betu me ko yorola. Zame ushu bali tu me ko yorodila. Ni betu me ko yoro. Ko ya muso nyakumune tu me ko yorodila. O betu me ko yorola. Shupa muni ko yo batu me ko yo zame sanfe. Suba. Uwa. Odo. Uwa. Atobili yorola. Zame monne. O kumagacha. Atobili yorola. Zame bonne. O kelete ba. Ako kono fane koroka foite zame bonne. Na munu sigi fosse terra 14 le taso. Jai. C'est bon. Ay treba usigira wasa gusa. Ojarawya. Ay chengusa ubisuga barla botisiri. Ubesera. Buru bisamata sigida bongo sebe sigida. Uwa. Uwa kuma e. Eka sega sigida. Bongo sebe. Eka fo sigida. Sigida. Bola ngolo. Ego fo. Aha. Bon, Aisha Bouya kamo. Amna épée kurabla. Bon, épée. Ama feka. Ama avangundi quoi. Vous venez jamais. Au Canada. Épée kura kanga show bala, cheke bala, zame bala, to bala, bashi bala, beri bala. Ah? Kafitin fo. Zame. Ngozame dunjati banfe. Aiwa zame bi lombo lamba. Zame bi yombo yamba. Nga zame ti bon abada. Ngozame be mo erinani.
ani woson bɔrɔ naani kɔyɔ yɔrɔ kɔnɔntɔn furusiri ba naani ani jɛ kɛmɛ naani ani gɔyɔ bi naani ni naani ani kɔlɔkuru ni kelen tobilila bɛɛ to yɔrɔ dɔ sango ɲɛtigiw ni ɲɛtanci zamɛ sigida mɔgɔ sɛbɛ sigida mɔgɔ sɛbɛ sigida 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 non sigida voilà sigida mɔgɔ sɛbɛw bɔlen kɔfɛ an bɛna wele bila Chorno Junior ale ni Mahan Bali an bɛna wele bila u ma kɛnɛ in kɔnɔ yan u b'u n'u ka qualité u ka pouvoir u bɛ se min na énergie min b'u la Chorno bɛ kuma cogo min na a bɛna ye sisan a bɛna Chorno a tɔgɔ ma a bɛna ɲɛnafin bɔ la sisan a y'a partager. A bɛ partager sisan. Allahu akbar. A kumana Chorno Junior Maliyɛnw a ye nin partager kosɛbɛ kosɛbɛ. Basabu ka d'a kan an ɲɛ b'an balimakɛ min na nin ye a bɛ fɔ ale de ma ko Magan Bali. Ɲamakɔrɔ kuraninkaw ka fierté don n'o ye Dankɔrɔbaden Dasa ambassadeur Dasa min bɛ yen n'a tɛ sɔ dun a tɛ mɔgɔrɔni ni dun aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ Bali la wa Bali bolokuru ɲɛ kelen a tɛ kun maa si la diɲɛ kɔnɔ. Kana ɲina Dasa Bogɛ wa Dasa min bɛ yen fɛnɛ ni kɔnɔja b'a la waati bɛɛ lajɛlen. A ye nkalon tigɛ ko nin ye Bogɛ. Chorno ka haramu mun f'i ye Chorno ko Dasa bɛ siga tɛ na ba cɛ ne de Dasa ladɔn ye. Ala tɛ. Chorno nka n ko n bɛna histoire fitinin f'i ye. Chorno a ka haramu i mana fɔ cogo o cogo Chorno i ka n'i kɛ bɔbɔmuso falen kan. Cogo di? Chorno a ka haramu ko o don o de ye Chorno i bɛ Sena dɔn Sena. Sena dun? Sena Chorno ni ba cɛ Sena de nana ne nɔfɛ Chorno ko ne ka di ale Chorno a ka haramu ko ne ka koni dɔ bɛ yen Chorno ko ne tora k'o kɛ dɔrɔn ko n'ale ɲɛ dara ne kan Chorno walayi f'ale bɛ yobo yaba. Bali o koni jumɛn? Ko ne bɛ to ka n ka pani. O pani. Chorno ko ka tila ka segin n ka pani ye kan. Chorno o kɛlen tuma min Chorno ko ne ko Sena ma k'i da i k'i yɛrɛ lafiya Chorno a ka harami kɔnɔdimi kilisi bɛ mɔgɔ min da n'o tigi yɛrɛ kɔnɔ y'a dimi o t'a daji kunu dɔrɔn. Chorno o fɔ Chorno ko ne k'a ma de k'a sera so. Chorno nka Chorno ko ne ta don Bogɛ bin na. Ka ta don Bogɛ bin na. Chorno cɛ ni Ala cɛ n'i bɛ musomanin kɛlɛ a kɛ tile fɛ n'i y'a kɛ su fɛ ni ba cɛ a bɛ karafe don i da. Allahu akbar Ala de a ye dɔ fara partage kan. Chorno ka haramu ko ne de nana dan fasa la ka dan bu la Chorno ka wuli k'an jɔ Chorno ka jama ɲɛfɛ Chorno k'a fɔ ko n bɛ se denni na. K'e bɛ se denni na. Chorno ni ba cɛ i b'a dɔn a si ye joli ya. A si ye joli? 12 ans. 12 ans Bali. Chorno a ka haramu n'o arabu b'a fɔ a ma ko isnaya a y'a sara. Ala tɛ balo ka dɔ fara partage kan kosɛbɛ sa. Chorno Bali ye ko bɛɛ da. Chorno ne kɛlen ka denni ye dɔrɔn Chorno ni ba cɛ ne yɛrɛ hakili tigɛ kojugu Chorno ka haramu fɛn kɔrɔbɔrɔ dɔn kɛ. Kɔrɔbɔrɔ dɔn y'a ka cogo di? Asiyori. Ala tɛ balo ka dɔ fara partage kan. Chorno a ka haramu ko ne bɛ kɛnɛya de. Chorno n bɛ mun f'i ye Dasaw ɲɛ jɔyɔrɔ ni ne ye. Chorno ne de filɛ ka Ala minɛ ka dayɛlɛ ne kelen de donna denni kan. E kelen donna denni nɔfɛ. Chorno ko mun kɛra ne ka erreur ya ne kun kan ka erreur minɛ ka don fɛn jɔ. A ye kuma kan ne minɛ ka don. Chorno walayi ne donnen de ye ne y'a dɔn ko maa kelen tɛ se ka denni bugɔ. Chorno a ka haramu k'a bɔra ne yɔrɔ min na i b'o dɔn wa ne kun tɛ ten. Ni Ala cɛ fasani dɔ bɛ yan yɔrɔ la Chorno ko ne y'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ. Allahu akbar. Ni ba cɛ jinɛw dɔrɔn de bɛ mɔgɔ bugɔ yan yɔrɔ la. Jinɛw dɔrɔn de bɛ mɔgɔ bugɔ yan yɔrɔ la. Chorno denni ye ne ci ka ne ci k'i bolo don ne kɔnɔ ka ne nugu labɔ ne k'a ma k'a ka n to ko nin ye walilugu ye a y'o bila a nɔ la ka tila ka ne sen ta a ka haramu ka ne ci dugu la ne bɛ balimun na dɔrɔn Chorno ne bɛ mamuso tigɛ kɔnɔ ni ba cɛ Chorno a bɛ ka ne bobara minnu mɛ ne tan. Ala malo ka dɔ fara partage kan kosɛbɛ Bali cɛ yɛrɛ la ko in kɛra baara ye. Denni ye nugu labɔ ka tila k'a dugu kɔnɔ a nɔ la ye. Chorno k'a ma ban ko Chorno. A ma ban. Chorno i b'a kalama ko n ka petini dɔ bɛ Faransi u b'a fɔ a ma ko Musa Jara Chorno ka haramu ko Tarawele de kun don nka Chorno a ka gɛlɛya yobayobara. A ka gɛlɛya yobayobara. Ko n y'a kɛ Jara ye. Ala tɛ malo ka dɔ fara partage kan kosɛbɛ ni ne ye Bali ye. Chorno kana siran kana yɛrɛ kana jago Chorno ka haramu ne de ye Bali ye. Chorno ko ne bɛ kɛnɛya kuma bɛɛ. Ayi siga tɛ ne Bali. Chorno o de filɛ ka Ala minɛ nin Chorno i b'a kalama ko maninka ni ba cɛ maninka kɔnɔ jɛlen don dɛ. Bali sisan ɲɛna an ka taa yɔrɔ jan ne bɛ fɛ i k'i ka trophée ninnu ta cogo di fɔ mɔgɔw ye basabu ka d'a kan diɲɛ bɛɛ lajɛlen sigilen don sisan k'i lajɛ i ka trophée ninnu i y'a sɔrɔ cogo di. Chorno ta kɔni o ye journaliste international ye bɛɛ lajɛlen b'o dɔn. Chorno i jɔ n ka maninka kɔnɔ fɔ mɔgɔw ye kɛ. Chorno a ka haramu maninkakɛ filɛ nin Chorno ko ne de den ka wari di marakakɛ ma maninkakɛ ma a ka haramu Chorno k'a ka dɔ burujan ye.
cɔrɔnɔ n'o ye y'a banni ye k'a ka y'a banni buruja e k'a ka y'a banni burujan ye nka k'a ka kɛ sutura kɔnɔ cɔrɔnɔ maninka lalonlen don tan ni ala tɛ a ye dɔ fara partage kan kosɛbɛ cɔrɔnɔ a ka haramu maninkakɛ de filɛ k'i fa nasi la cɔrɔnɔ ka taa ne photo bila kɔfɛ a ko silamɛw an ɲɛ bɛ nin na e ko k'a ka mɔgɔ min buruja a taara e yɛrɛ de photo bila kɔfɛ ne ka wari minɛlen kɔfɛ k'a taara ne de photo bila kɔfɛ cɔrɔnɔ a ka haramu ko ne ye fitiriwale ye cɔrɔnɔ ko ne ye hɔrɔnlakolo ye cɔrɔnɔ ko ne tɛ maa ɲɛnɛma ye cɔrɔnɔ ko ne bɛ yibi yaba cɔrɔnɔ ka haramu cɔrɔnɔ ko ni ne ye bo ci fana cɔrɔnɔ ni ba cɛ ko ni min nu minɛ k'ale soso bɛ to ka taa min bɛ ka banni kɛ o de don wa ok e ka ca i banni ni koyi cɔrɔnɔ a ma ne ba nin dɛ a ye ne ba de ba nin a dawa kubaru cɔrɔnɔ an ka tɛmɛ o yɛrɛ kan pewu an ka tɛmɛ o la voilà a dɔ fara partage kan kosɛbɛ bali bɛna a ka turufɛn ninnu ɲɛfɔ pour que bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuya voilà an bɛ taa n'a ye cɔrɔnɔ a ka haramu ko ka tɛgɛrɛ don fɛ a ye tɛgɛrɛ don bali fɛ kosɛbɛ sa cɔrɔnɔ ko ne de ye bali ye ko bɛ ɲɛ denmisɛnninw ka ambassadeur cɔrɔnɔ a ka haramu ne y'a ta k'a bila yɔrɔ min cɔrɔnɔ n'i ko k'i b'a bɔ yen dɔrɔn cɔrɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ kɔrɔ i fa ye cɛ ye walima muso ayi non n'i y'a bɔ yen dɔrɔn i kɔfasa bɛ tigɛ cɔrɔnɔ a ka haramu cɔrɔnɔ ko n bɛna n da don n ka trophée tacogo la awɔ nin cɔrɔnɔ n'i bɛ nin mun na tan nin ba cɛ nin ye bugotuguni ta ye ala tɛ bali o pani bali cɔrɔnɔ a ka haramu bɛ mun f'i ye cɔrɔnɔ tellement ne tɛ go sɔrɔ n tɛ muso sɔrɔ cɔrɔnɔ a ka haramu ne cɛ ka jugu cogo min cɔrɔnɔ ko musomaninw n'u bolo fara ɲɔgɔn kan cɔrɔnɔ a ka haramu ka cɛjuguya trophée ta ka n'o diyan ala tɛ a dɔ fara partage kan sa cɔrɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ cɔrɔnɔ a ka haramu cɛkɔrɔbaw ko n bɛ mɔgɔ bonya cɔrɔnɔ ko banni mana kɛ kuma o kuma ko barangali ta ko n walawala n'olu la donc e bɛ taa barangali ta kuma bɛɛ cɔrɔnɔ a ka haramu su mana bɔ barangali kɔnɔ dɔrɔn ko ne de bɛ yoba ta yoba pani ala tɛ cɔrɔnɔ dɔ fara partage kan sa o tɛmɛnen kɔfɛ cɔrɔnɔ ɲɛ bɛ nin mun na tan cɔrɔnɔ a ka haramu cɔrɔnɔ i ma dɔw ka kuma mɛn ko sigira mɔgɔ sɛbɛw cɔrɔnɔ i tɛ ninnu dɔn cɔrɔnɔ a ka haramu cɔrɔnɔ ko ninnu bɛɛ ye zonkɔrɔw de cɔrɔnɔ ni ba cɛ ne n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ bole cɔrɔnɔ ka haramu fɔlɔ la k'u tun bɛ gɔrɔjigɛniya de kɛ ala tɛ mɔlɔkɔ dɔ fara partage kan kosɛbɛ sa ala a kɛla baara ka jamana kɔnɔ cɔrɔnɔ n tɛ mɔgɔ to yen wa n tɛ mɔgɔ sutura cɔrɔnɔ ka haramu n'i ye mun y'i la dɔrɔn cɔrɔnɔ ko n b'o fɔ diɲɛ maa ye cɔrɔnɔ ka haramu turatɛrɛn to olu kolo ka dɔgɔ cɔrɔnɔ ka haramu tɛ se kɛwale yɛrɛ ma fɔlɔ cɔrɔnɔ olu ye minɛri n'u ye cɔrɔnɔ a ka haramu bɛ mun f'i ye sigira mɔgɔ sɛbɛn ninnu cɔrɔnɔ ni ba cɛ e b'a kun dɔn ko mɔgɔ sɛbɛn wa cɔrɔnɔ olu kun hakili ma sigi u bɛ yobo yaba cɔrɔnɔ ka haramu i bɛ bura dɔn i b'o dɔn kɔni cɔrɔnɔ ka haramu e ma jolifɛnba dɔ ye bura bɔbɔ bara la cɛra mun ye dɛ parce que ma ka kulusi bɔ a y'a to hakili sigibaliya de la ka bin n'a dɛnɛ ka baramadaga kɔnɔ yan'a m'a sɔrɔ a ka haramu sɔrɔ bila la ka jigin an yɛrɛ y'a sama tulu la k'a sama tulu la bura bɔ a y'a ko a kɔnɔ bisi kolokuru sen ka poyi ka bɔ a tɛ fara partage kan sa a tɛ fara partage kan kosɛbɛ ka fierté cɔrɔnɔ a ka haramu ko joli bɛ taa k'a nege to mɔgɔ la cɔrɔnɔ a ka haramu bɔ kuma kɔnɔ yan cɔrɔnɔ k'an dagalen don an ka base la cɔrɔnɔ a ka haramu n'i bila an ka sira kan cɔrɔnɔ to ka garantibugu tɛmɛ dɔrɔn i ka se an ka terre kan donc an bɛ maliyɛn cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fo a ka partage ni waleɲuman dɔ la k'a yira la ko ne nin sera kuncɛyɔrɔ la salamu aleykum i y'a fɔ Makan Bali kun Makan Bali na yan Makan Bali ala kama i jɔ yan micro di yan tan ni dabalilen tɛ an t'a kɛ bɔrɔ ta tɛ hɔrɔn ye dɛ bon i ka micro minɛ Makan Bali ala kama kɛ tan sa n'a y'a kɛ i b'a fɔ ko ɲamakɔrɔnin ka fierté n bu bɛ pɛrɛn fasa o bɛ k'an concentré yɛrɛ e kana jamu sa a ka concentré ala jamu ayi dɔn dɔrɔn n'i y'a concentré sisan denmisɛnnin dɔw bɛ yan u ɲɛ da e ka nin tigɛ in ne ko e ye jɔn tigɛ danni nin ye dɛ a da sera a ma ne yɛrɛ tɛ jeune fɛ yɛrɛ i tɛ jeune fɛ ni ye jeune fɛ dɔrɔn n bɛ don bɛɛ gasi la quoi n bɛ don bɛɛ gasi la parce que mɔgɔ ma yɛrɛ la cɔrɔnɔ e ka micro in jan a bali dabalilen don cɔrɔnɔ a fɔ a ye ko n tɛ je bɛɛ fɛ siga t'o la n sera woro feerela jumɛn fɛ sugu la woro feerela cɛkɔrɔba in fa tun bɛ san 90 san 90 ne y'o malo nkalon tɛ dɛ san 90 san 90 mais ne bɛ jeune kɔrɔbalenbaw de fɛ e bɛ ka ɲinɛ o ne bɛ jeune kɔrɔbalenbaw de fɛ kɔrɔbalenbaw o tun bɛ san 90 na mɛ mun fɛ ɲɛ bɛ nin mun na ni mɔkɛ a tun bɛ woro de feere woro o fana bɛ woro feere woro an b'a fɔ a ma ko yayabilen awɔ i m'a fɔ a ma yayabilen den ni mɔden de nin a tun bɛ woro de feere i bɛ ka n faamu kɔni ale ta yɛlɛla ne ta kan cɔrɔnɔ a kɛra yɔrɔ jumɛn a kɛla k'an to ɲɛmakɔrɔ ye ɲɛmakɔrɔ tɛ parce que yen kɔni yɔrɔ nin mun filɛ nin nin fari fan fosi tɛ soso kinda tɛ yɔrɔ min na a ka haramu ne y'a walanga sisan denmisɛnnin bɛɛ bɛ boli a fan bɛɛ joli fɛnw a bɛɛ soso de ka baara ye ne n'a mɔkɛ de tunna ɲɔgɔn na a ma kɛ ka worotuba kɔrɔ o kɛla yɛrɛ de koyi a ma kɛ worotuba kɔrɔ a ma kɛ yen koloci de b'o la quoi koloci a koloni tɛ bɛrɛnin bɔ n y'a minɛ a y'a gulo
nin farala kan ni mamuso farala kan u ka dudenw farala kan ne ko k'a ye k'a kuma banna u ye juru malamini ta u ka du la k'a banamini du la ka du bɛɛ kɛ juru ye n y'a sama ta a bali magan bali ɲamakɔrɔ kɔni ko ka fierté Tangorobaden a tɛ tɛmɛ nin kan n tɛ fɛ ka n da don a bɛɛ la non a bɛɛ ka ɲi a ka ɲi ten a ka ɲi ten non tiɲɛ yɛrɛ la a ka ɲi ten a ka ɲi ten a ye téléphone magan bali kun a ye tɛgɛrɛ bannen fɔ magan bali kun voilà o tɛmɛnen kɔfɛ a ye tɛgɛrɛ bannen fɔ an ka invité bɛɛ lajɛlen kun voilà halisa an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ k'a fɔ a ye an bɛ Balibugu média la n'o ye BB média ye weekend duma kɛnɛ kan chaque samedi à partir de 14h an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ ɲamana yan BB média kɛnɛ kan weekend duma kɛnɛ kan donc invité dumaw an b'o wele ka na n'a ye a yɛrɛ bi ta ye a ma kɛ basi ye ko min na dɛsɛra voilà donc an ka sponsor officiel n'o ye Espace Balibi ye an ka foli belebeleba talen don k'a d'a ma Espace Balibi olu filɛ ni ɲamana poste yɛrɛ la n'i sera ɲamana poste la n'i ko Espace Balibi n'i y'a ɲininkali kɛ dɔrɔn i b'a ye u bɛ électronique minɛ dɔrɔn de feere électronique minɛ baden u b'olu de feere ni o ye batterie lithium b'a la panneau b'a la o tɛmɛnen kɔfɛ u bɛ téléphone fana feere téléphone sugu bɛɛ u bɛ téléphone dilan téléphone minɛnw u b'olu fana feere Espace Couture fana b'a kɔnɔ n'o ye ka Baliku cɛ dafalen k'i pari k'a d'i ma a tɛgɛrɛ fɔ an ka sponsor kun o tɛmɛnen ka bɔ yen n bɛna se n ka invité ma Magabura ça va oui ça va voilà projet dɔw labɛnnen b'i bolo wa projet caman labɛnnen bɛ ni projet dɔw labɛnnen b'i bolo oui an b'a fɛ k'i da don a la ka mɔgɔw labɔ a kalama i bɛ ka mun de préparer oui bon wagati min na ko bi sigida masaw bɛ ka ko caman préparer dɛ wallahi ok n t'a dɔn n'aw yɛrɛ remarqué an ka vidéo bila fanga ka dɔgɔ nin wagati kosɛbɛ o ye tiɲɛ non o ye tiɲɛ nin waati na vidéo kɔni kɛli a ka suma donc ça veut dire que baara de bɛ sen na voilà an ka vidéo bila ka suma o tɛ i n'a fɔ vidéo tɛ ou bien expression banna dɛ kelen an bɛ studio la tagaw la i n'a fɔ n ye mun f'i ye kanto prestation na n ko an bɛ ka na ni EP kura ye si bon EP o bɛ yen o ye anw yɛrɛ ka genre ye EP in tɔgɔ de ye Suma EP a titre ye Suma de Suma donc n'i y'a faamu o EP in kɔnɔna la voilà dumuni ko kumaw dɔrɔn de b'a kɔnɔ très bien dumuni de bɛ ka détailler o ka d'an ye dɛ très bien ko dɔnkili ninnu voilà taa n'a ye dɔrɔn bon o ye kelen fɛnɛ n'an bɔra o kɔnɔ mɔgɔw tun tɛ sigida masabaw dɔn mun fɛnɛ ye yɔrɔ ni ye dɔw ɲininka u b'a fɔ k'an bɛ se son yɛlɛmari la mɔgɔ caman b'a fɔlɔ dɛ voilà ko baara foyi tɛ aw la ka mɔgɔ ka son ta dɔrɔn k'a yɛlɛma ne yɛrɛ ni dɔ ye sɔli kɛ n ko mɔgɔ bɛ mɔgɔ ka son kɔni ta ka yɛlɛma k'a kɛ dɔnkili a da la k'a fɔ k'a tigi k'o tɛ tiɲɛ k'a tɛ se foyi la n'o tɛ ouais bon son yɛlɛma in fɛnɛ kɔfɛ u k'u pɛrɛn k'a fɔ ko son surprise ma badenw minnu tɛ yɛlɛma n'o ye fitiri bɛ se ka k'o la duguci son bɛ se ka k'o la a tɔw bɛ nalen wa vidéo son yɛrɛ mɔgɔw ko k'a tɛ se ka min kɛ aw bɛn'o yɛrɛ de bɔ wa an bɛn'o yɛrɛ de bɔ a tɛ fɔ sigida mɔgɔ sɛbɛw kun sa n ko ninnu n'i b'i ka baara dɔ dɔrɔn kuma caman tɛ o parce que diɲɛ to bolo kelen ma o ye tiɲɛ voilà yɛlɛma ale ka fisa ko in na kosɛbɛ o ye tiɲɛ donc o projet ninnu kɔni caman b'an bolo n'Ala ka jɛ Bura ouais i bɛ sɔrɔ numéro jumɛn na n'a sɔrɔ manager de ka numéro b'i bolo ou bien n'a sɔrɔ i yɛrɛ ka numéro de bɛ yen i kɔni bɛ sɔrɔ ni mɔgɔ mago b'i la o bɛ se ka lasɔrɔ numéro jumɛn na sigida mɔgɔ sɛbɛw ouais n'i mago bɛ sigida masɛbɛw la dɔrɔn numéro kelen dɔrɔn n'i kɔni y'o wele i t'an jɛ i t'a jɛ i t'a ye fiyewu fiyewu o numéro 70 17 97 64 n'i ye nin kɔngɔ hali 5 heures i b'an sɔrɔ a bɛ taa non i bɛ sɔrɔ téléphone na minɛ segin an kan tuguni 70 17 97 64 Magabura folikan jumɛn de b'i bolo ka a lase an ka jama sanuma in ani an filɛ jama bɛɛ lajɛlen ma u bɛ fo u ka wulikajɔ la ani u ka partageli parce que olu de bɛ forfait ta u b'an lajɛ siga t'a la mais ɲɔn'an ka se jama ta ma an bɛ foli belebele di aw médiaw yɛrɛ ma fɔlɔ aw ma awɔ a tɛgɛrɛ fɔ an kun sa foli belebele aw ta ye voilà parce que i bɛ taa sɔrɔ artiste caman bɛ yen u bɛ degun kɔnɔ ou bien ko dɔw b'u ka mɔgɔw t'a dɔn aw de bɛ kɛ sababu ye u ka faniw caman bɛ yen u bɔ o kalama donc an bɛ foli belebele di aw yɛrɛ fɛnɛ ma o bɔlen kɔfɛ an b'an ka fani cɛman na musoman denmisɛn fara maakɔrɔ a kunnatɔ ni namara ani bobo an b'u bɛɛ lajɛlen fo Tuburuma o tɛ yan non o don parce que olu de bɛ forfait ta olu de b'an lajɛ bon vraiment i k'o yɔrɔ Ala ka barika don la dɛ tonton Usumani mun yɛrɛ bɛ ne dabali banna n'a bɛɛ n bɛ denmisɛnnin fitininw de fo quoi fitininini wallahi
i b'a ye téléphone t'u bolo mais vidéo mana bila a i mana bɔ fan fan c'est-à-dire u b'a ta a fo Z bilayi donc m'olu fo u y'a kanu de o de fɔra koyi ni denmisɛnnin y'i kanu Ala yɛrɛ tɛ sɔn i ka jigin o ye tiɲɛ ni denmisɛnnin y'u kanu o kanu kama bɛɛ b'i dɔn o ye tiɲɛ parce que ale n'ale y'i kanu kɛnɛ ma ale bɛ don n'a ye so kɔnɔ tiɲɛ don n'ale y'i kanu ka ban dɔrɔn hali man di bangebagaw ye so kɔnɔ olu fana b'i kanu olu kama wallahi o ye tiɲɛ c'est comme ça donc an bɛ foli belebele di olu yɛrɛ fɛnɛ ma foli di l'o denmisɛnninw ma a ye tɛgɛrɛ fɔ denmisɛnninw kun sa a ye tɛgɛrɛ fɔ merci beaucoup merci Thierno a bɛ cogo di a tɛ cogo la ni question cɛngulen don aw fila bɛɛ de la groupe kelen don nin waati in na projet jumɛn de bɛ aw bolo a bɛ ka préparation jumɛn de kɛ don n'a nataw la pour que maliyɛnw bɛ se ka a ka kow bɛ se ka fɛnkɛ maliyɛnw bolo halisa projet jumɛn de b'a bolo. Bon a daminɛ an kun tagara mais an seginna an seginna voilà an kun tagara an seginna a bisimila voilà donc an ye an ka film ninnu bila yɔrɔ min na an bɛna commencer ka ta dakɔrɔ la les films awɔ ok an y'a bila dakɔrɔ min na an bɛna ta yen tuguni an bɛna continuer ka a baaraw daminɛ je pense que épisode dɔw kɛla ka ban mais an tɛ fɛ k'a lancer fɔlɔ fo wagati dɔ ka se donc maliyɛn après u bɛ nalen voilà et après bientôt an ma date bɔ fɔlɔ mais bientôt an bɛna le concert la o a tɛgɛrɛ fo ala sɔnna a ma non o ye nouvelle jumɛn ye voilà concert bɛ nalen ko bientôt ni bientôt fɔra o kɔrɔ k'a fɔ k'a bɛ sira la ka na voilà a bɛ sira la labɛnw bɛ sen na an bɛ dugawu kɛ o labɛn ala ka sabati ala sɔnna a ma Thierno a bɛ sɔrɔ numéro jumɛn na que ça soit votre manager ou bien vous même votre numéro a bɛ se ka sɔrɔ numéro jumɛn na k'e ta kun kɛ dɔrɔn y'a ta ni mɔgɔ mako b'a la baasi tɛ mais dɔɔnin fɔ i b'a tɔ dafa y'a mɛn bon an bɛ sɔrɔ numéro min na 72 50 an b'a faamu 72 50 24 04 72 50 24 04 an bɛ bɛɛ ka appel ta fo su a bɛ bɛɛ ka appel ta fo su anw tɛ fo su a t'o appel ta quoi o saya ma di ninnu ye dɛ ayi caman ŋana yɛrɛ b'a kalama saya ma di Thierno ye cogo min na an b'a d'anw ɲɛ ten donc e ka cɛ jogo bɛɛ ta quoi ayi ŋana e y'a kalama donc n'ale sara e bɛ sa quoi bon n'a sara ne tɛ sa e yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ sa cɛ tɛ ni kuma in dabila cɛ a tulo ci o kan cɛ Tonton Ousmane an b'a bila dɛ cɛ bura ok Thierno Junior folikan jumɛn de bolo k'a lase an ka ni jama sanuma in ani i kanubaga bɛɛ lajɛlen ani filɛli jama bɛɛ lajɛlen ma bon sisan Tonton Ousmane an bɛ bɛɛ fo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ sigilen don a lajɛ an b'a bɛɛ lajɛlen fo bon fɔ n'i y'a bɔ sali kɔnɔ mɔgɔ dama dɔɔnin na parce que ne tun bɛ ka foronto ɲimi wagati min na n kun ɲɛ bɛ dɔ la u bɛ ka yɛlɛ parce que a bɛ komi ne dusu bɛ bɔ ko mun na olu b'o de fɛ quoi vraiment o digila na kosɛbɛ n t'olu fɔ ɲɛ b'u la mais n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ voilà quand même n bɛ bɛɛ lajɛlen fo cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan ka maliyɛn den bɛɛ fo ye tout voilà o kelen na an bɛ ɲɔgɔn bolo bon Thierno y'a fɔ cogo surugu siriba dibi la Thierno o de tɛ surugu kunyanfan yɔrɔ dɔn voilà donc an b'an dɛmɛbagaw dɔw fana fo caman yɛrɛ tungaranke bɛɛ parce que an kanu don kɔ kan trop an kanu don yan dɛ mais a fanga ka bon kɔ kan kosɛbɛ a ye tɛgɛrɛ fɔ kɔkanmɔgɔw ye merci u folen don yan voilà sinon ni Thierno ni yan ta ka jugu ni kɔkan ta ye an ye cogo tun bɛ falen kosɛbɛ kɔkan ta ka jugu ni yan ta ye kɛrɛnkɛrɛnla yɛrɛ fo ka taa se Sena ani Kucala CP ani Yabani o yɛrɛ tɛ mɔgɔ dogolen fo ka taa se Musa ma ani OG donc ani an yɛrɛ ka sigiɲɔgɔn an ka ilimanw cɛ jugumanw b'an bolo dɛ jugumanw bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan ni y'an mɛn comédie in na halisa ka taa fɛ halisa can terikɛ minnu bɛ sigi ani minnu bɛ sigi hakilina ɲuman di dan kɔfɛ kuma t'an kɔ n'o kan ka fo voilà an ye jeune po de n'a ye mun ye dɔrɔn an b'o de fɔ siga t'a la très bien merci beaucoup a ye tɛgɛrɛ fo kun sa voilà nin tun an ye weekend duma kɛnɛ kan BB Media la k'a fɔ a ye aw ni ce a ka patience la ala ka semaine wɛrɛ yira n na bye